اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما تشكلين ليه فلي من عربي نفبنا ندينا اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره نفبنا صلاة الإبراهيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وفقت سودانا نفبنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق كتاب لبانا نفبنا اللهم صل على سيدنا محمد على قدر ربك في دلائل كل سبع ويدوتي كدينا دي ني تعني بيجين هاي بالو صلي بكل سبع قال مامي ابي تشيسو امي كوكا على كان يا ترى كجمع توني صو como mo yɛrɛ fɛn fɛn min bɛ yan cogo o y'a ɲininka ko mɛ k'a bɛ nin bɛɛ balo cogo di a ko dalilu ko kuru saba o ye sɔli dɔ ye اللهم صل على سيدنا محمد على قدر ربك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره يا ابو كل سبب ليكون بنشني الله اكبر نعم نيجي واتي سباي مين دمنا انا مينا انا مين بينا mama yin soli sabanya ni ka kunu binye no ye ibura munu na ala bit newla e re fana ala bit nela de munu bi boyla ala bit new ni bambani jede do demsenu chorbo musorbo kusa kunu bi shini de kusa wala la kira kan soli ni soli la ala kira sallallahu alaihi wasallam ala bin nafa binani de dima ma kira kan soli kan ga nyenyini parce que kitabu da be ko ma ko dalilu khairatu yimbi be soli kemenani ani soli bidru de ma kemenani an bidru ote hasbunallahu de hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa kemenani bidru bon ode wasai ode kishi ode takanai o kemenani bidru tike foi kam fo alaki wasawla وحسبنا الله ونعم الوكيل دلائل تدروني حميد دوبيلا سد امي غليا تشامانا ابو دي بونتاما بي انكا مين غانغا كفولو انو دي لا كوفا الله اكبر سيسا انت فيلم كوكمانا ما حكيلو كوسو امي تيجي كلا فيلم ولا ترابي فاو film la jeni munum be kise ci no na film la ban chefu bi ta do ko du kono marfatigi bi mo ba ke me boy o be perele do kise be ka marfa kono me na e du tigi de do ta ka marfa do la ha o kuma aw munum be na o perele do marfa la du tigi de ha e ta do kono mana hani du don perele do hani sura sobe mo min be no ka ko ni yo mine o kuma na ba foto ma aya ka marfa bla solo me kise ci na fu re bi kla ka no on jala ka blaka boy do re tu tabla do ba fli pour que akala no ka marfa joni mi na o ka sauver o ka kisi na bon donc ambiti ni ala ko abi dimi dendi ala bolo ngana nanga den so ala kira sallallahu alaihi wasallam ha bo o kuma na ala de ala kira kanu faye mo dani muhammadu ya saurai mo mi ni ala yɛrɛ latigɛ ko ni la o kuma na maa se ka kɛ ala ye sa mɛ a farikolo dɔ bɛ da i ko la i juguw bɛ siran i ɲɛ o y'a nafa dɔ ye maa o maa bɛ sɔnni kɛ kira kan i ti to janfa dingɛ kɔnɔ fiyewu n'u y'a fɛɛrɛ tigɛ cogo cogo ala b'i bɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sɔnni kɛ kira kan i ɲɛ ni jugu ɲɛ hali ni i fa fɛn de b'a bolo a bɛ yɛrɛ yɛrɛ sɔnni dɔ bɛ yen اللهم صل على من سبح في كفه طعام اللهم صل على من سبح في كفه طعام alaka nemeke kiraka kirami ni dumin ni logoma ye soli ke ni logoma ye soxla fatika ko ni soli fura be dumini na damate do ka beke poison dumini o dumini ni ba du dio jini ba mi ni ko allahumma salli ala man sabbaha fi kafi ta'am ibo dumini dun ka tla ko o tasake kono yi kana ati funye yi dabali ba kono fuy
we dumuni de dabali ka di ala kilama kira yi logoma ta yoro na dumuni ko ma ko subhanallah inni masmu muhammadu sanu be ala yi poison bi ne na kanandu dumuni yɛrɛ de kuma na ala kira fɛ an karamɔgɔ kira kan soli dan foyi ti ala o kuma na nafa fɔlɔ o de ye i b'a la ka ala yɛrɛ ladege a ka kɛtaw la a nafa filanan muwafaqatullah subhanahu wa ta'ala fi salati ala nabi i yɛrɛ b'a la ka ala den ɲɔgɔn ya i ni ala b'a la ka kɛ ɲɔgɔn a bɛ komi ni taama don k'a ka bɔ konate fɛ yan ka taa olu tv la munna minnu bɛ soli ka k'a kɛ ala kira kan ni ala yɛrɛ taatɔ don e bɛ se k'a faamu cogo min ni ala yɛrɛ taatɔ don o yɔrɔ la o tuma na e min bɛ soli kɛ kira kan e ni ala de bɛ jɛ mobili kelen kɔnɔ a bɛ jɛla ka taa ɲɔgɔn fɛ non seulement i b'a la ka ala ladege deuxièmement i n'a yɛrɛ kɔlilen don ɲɔgɔn na ka taa o de la ala kira b'a fɔ yɔrɔ dɔ la sallallahu alaihi wa sallam ko ni ale mandenw sigira yɔrɔ la ka wuli ka b'u ka baroda la ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka soli kɛ mɔgɔ ma sɔrɔ ka soli kɛ ala kira kan k'u bɔr'u ka baroda la u kasa bɔlen don komi du fasogo kira kan solibaliya a bɛ mɔgɔ kasa bɔ komi du fa kira kan soli a bɛ mɔgɔ kasa ja o tuma na a nafa filanan o de i b'a la ka i ni ala yɛrɛ bɛnnen don fɛn kelen kan tɛrɛma faamu ni duloki jaabi e la duloki jaabi ne na abu yɛrɛ kɛra konate ko ye parce que u bɛɛ ka fini jɛlen don o y'a sɔrɔ min minɛ na o bɛ la o tuma kira kan solibaga aw bɛ hakɛ to a bɛ se ka faamu cogo min n'a y'a sɔrɔ fani jɛ bɛ ala kana kira kan solibaga de fana b'o fani jɛ ɲɔgɔn na don kuma kɔrɔ ye de ani ala bɛɛ ye kelen ye donc o de ye a nafa filanan ye n y'o f'i ye kira kan soli an kɔni bɛ dɔɔnin kɔrɔ a la sinon k'a ta bi fo ka dugukolo minɛ an tɛ se k'a fɔ ka ban mais an ye nafa 40 min kɛrɛnkɛrɛn an da bɛna se a ma waati ni a cogoya kama degun o degun bɛ an kan an ka jamanaw la an sigiyɔrɔw la an ka duw kɔnɔ kira kan soli de dɔgɔyara sinon kira kan soli bɛ mɔgɔ sauver ni nafa 40 na i tɛ kɛ fantan ye fiyewu kira kan soli b'a i jugu tɛ s'i la fiyewu kira kan soli b'a i bɛ mandiya sɔrɔ ni kira bitigi fo aran bɛ jɔ i ka bitigi da la kira kan soli b'a donc waati ni a cogoya kama nafa 40 don ni ala sɔnna a tɔ kan ka kɛ nafa 38 ni waati inshallah an b'a sigida wɛrɛw an b'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin walasa lamɛnbaaw ni filɛbaaw u ka wasa sɔrɔ a la inshallah kitabu yɛrɛ bɔlen don salatu kama kitabu bɔlen don konate fɛ salatu kama salatu sumoni i bɛ se ka min gosi yɔrɔnin kelen i ti bɔ yen nɔ ni ala ma dilan kitabu bɔlen don faransi la kuma bɛɛ la a ma sugu sɔrɔ inshallah n'a ye sugu sɔrɔ an b'o fana fɔ aw ye